Balima anya kuma très urgent. Balima o bina jarana ka mogo de filɛ ka taga mogo ka malo foro. Machine minnu bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ ka malo sɛnɛ kɛ u bɛ ka taa machine bɛɛ de jini. N bɛ ka kuma aw fɛ yɔrɔ min na Segu mara la Kemasina yɔrɔ la dugu 55 o mogo de filɛ k'u ka dugu fana bila. An bɛna kuma o fana kan. Information sabanan fana mun ye Mopti mara fana tuguni maliyɛnw dugu baden de bɛ ka don accord la ni bina jara ka mɔgɔw ye. Maliyɛn den caman Mali dugu caman de bɛ ka accord signé u ni jatigɛwale mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan. O fana mɔgɔ wɛrɛ ma fɔ dɛ maliyɛnw. Donso dɔw da video kɛ k'a fɔ n bɛna video yɛrɛ la. Ne bɛ fɛn fɛn fɔ n bɛ bɔ n'a bɛɛ lajɛlen prévu ye. An kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamana ye. Ne bɛ ka video fɛn fɛn yira u la a bɛɛ filmé la Mali kɔnɔ de koyi. Ne m'a inventé. N bɛna bɛɛ yira u la an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. U taara ka taga an ka mɔgɔw ka machine jeni. Sɛnɛkɛ machine mɔgɔ minnu bɛ sɛnɛ kɛ malo sɛnɛ kɛ maliyɛnw a y'a lajɛ an ka jɛ an ka image lajɛ. Kana bota bari malere wallahi kise du no refle kana bota comme ça afle tukuni kise du no refle afle ni abela jeli ni n'est-ce pas o image folo an ga image flana fana maje nyoro munu be an ga malo sene ka mbalo de ha u filɛ ka taa olu de ka yɔrɔ kama sa k'olu de ka machine de fana jenini daminɛ sa ni ne fana bɛ ka kɛ tuguni an ka ɲɔrɔ fana lajɛ tuguni. An ka machine kelen wallahi ni an ka machine kelen an ta filɛ ni jɛra kama maa mun ka taa filɛ hali chauffeur kelen wallahi aram ni gaso yɛrɛ de taama tɔ ye tan wallahi ni an ka machine kelen an ka machine kɔrɔ nalen ɲini ni kelen de ye tan bari ale yɛrɛ u y'a bɛɛ jeni wallahi jarisu y'a bɛɛ jeni. Wallahi we are begging. Kuma bɛ fila bɛɛ lajɛlen y'a ye san dɛ, n'est-ce pas? O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la an ka dugu 55 o de filɛ ka wuli Kemasina Mopti mara la 55 villages vidés seulement dans le cercle de Kemasina Segu. Donc o fana an bɛna tila ka na détail wɛrɛw di o fana kan. Pour le moment an bɛ dan o yɔrɔ la. Sisan n ye image dɔw ye tiɲɛna n tɛna olu yira u la. N ye image dɔw ye image cɛ ka jugu dɛ. Mais an ka Banjakara mara fana tuguni an ye video dɔw ye nɔ. Voilà, an ye video dɔ mɛn an ka Banjakara mara la k'a fɔ ko ça ne va pas là-bas. Donc n b'o fana video bɔ k'o yira u la. Aw ni an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mopti mara bɛɛ minɛnen don. K'a minɛ Banjakara Bankasi Koro Douaza Yewaru Tɛnɛngo Jɛnɛ bɔ yen bila ka na. Mopti mara bɛɛ minɛnen don. Kamine Banjakara Bankasi Koro Douaza Yewaru Tɛnɛngo Jɛnɛ Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔ fan bɛɛ minɛnen don bɛɛ b'a dɔn. Dugu bɛ yen ko Numboso depuis sunkalo kalo kana bila bi la jadisu kɛlen bɛ ka datugu pewu hali kunu mɔgɔ sara kɔngɔ na ye. Kɔngɔ. Maa ti don maa ti bɔ jadisu ma se ka don dugu mɔgɔ ma se ka bɔ kurun ti tɛmɛ mobili ti tɛmɛ moto ti tɛmɛ o b'an ka embargo la. Donsoba ye délégation wuli ka réunion kɛ ka bonya don ne kɔrɔ n ka na Kati Solo fɛ a k'an dɛmɛ suma bɛ se ka se cogo min o y'a sɔrɔ Mopti n'a mara bɛɛ dɛsɛra n ye Kati Solo wele kan to Mopti a ko vie bisimila n nana ni délégation an sera Kati Solo jɔra n jigi kɔrɔ an sera faamaw fɛ u ye tile 3 d'a ma suman taara. O suman banna kɔngɔ de bɛ dugu la remorque 2 falen bɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa bila Jɛnɛ tɔni 100 ani tɔni 20 suman na furakisɛw la ani nanafɛnw na ko ka don Jɛnɛ kilomètre 70 a ma se ka taa an seginna ka na Kati Solo nɔfɛ tuguni a ka jɔ an jigi kɔrɔ an b'o nali la ka na bɛn ni tiɲɛ sɔn ye ale ni jinɛ bonda sɔn ye an ye fɛn min ye o b'u wasa kɛ an b'a fɔ jamana in Ala k'a kisi. Mopti mara bolo bɛɛ minɛnen don. Jadisu mana dugu min minɛ o b'a fɔ i ka don bɛnkan na. Bɛnkan ye mun ye? Ne Mali armée nana dugu in na ka sɔrɔ jadisu bɛ yen. Jadisu de bɛ boli ka dugu kɔnɔ aw dugudenw de b'u bila ka taa aw ka sokɔnɔ na ka t'u dogo. N'u nana ɲininka ko o tuma na yan bɛ cogo di a b'a fɔ foyi ti yan.
aya la mede jadi so nyona mino grupo mbinyo fa bo wele mino mu kofe o arme bla kemenchela nya fa mo mu buchula ko fa mo mu buchula o bengam folay aflana aboga marfa tuma asabana aw muso tawta ya don tawta dugu kamene gora ba be do jadi siala anani na uri ti saka yoro musara kata gazoli esansu sanu kanan so o dugu mo bla kata sanga na duma o to mo lubu to kungo kone nungu zo kale to do benkana lubu saka ba o to do benkana aiwa annana ala maga ka kra maga ka tisulo maga ka ashwe nu maga le sen colonel mali faman be ko moti marabe gelala surtout no kunu mo sare ya sudon kera bi ama suko kibara ma dongo do ma bisai ka sabu ka ko ngai suma min be ame fe shini na ma do shini ngana nu lobana ko jija sumanga do mede pela dilingame voilà yaro ni mambo segu tungara dade ni filmera mali kono de ka réalité o de fo ni bubu mabel nga kuma te kelingi de ni ne segu tungara de keni fotoro faso de njugu mogo de be ka réalité fo jamana kola awa ni video bubu mabel fle ibusi ni fle o te ni video nbla dien kono tabla ou be mon bla trop que l'armée monte en puissance mais réalité mu yo tafo voilà les problèmes ou te réalité fo dien kono jamais o le bodoro o le commando de inventer quoi mun kadi mogo klola quoi kasoro malen dindo be diguna jigila teke buru do tara fara jatika wali mogoka voilà ce qui se passe au Mali ne ko ne te do de la quoi ni faso jor dabora di ka nyamogo bateau o koro ete Maliko la ebe asimi bateau de la asimi bateau la chama de baby Maliko kala tebi ya asiti se ka boki kali ko mama be Mali jugwala kala ka be halaki utafo o ba fo ko mama te asimi fala ko halaki ayo ute jamais ay na do udon billahi hal ni son na soni ngala o ka soni ke na korone kala jo ka karanga o ka danga du mama be janfala Maliko la billahi al ne bala au activiste bala asimi goita bala mama be janfala billahi la ka beta tien ay bo ka do udo ne de na ya do udo ne ba partager nga page ça fait ne dale mengere lawo ne te ka galon te ke ne be ka fefe ira be réalité di bo tant que asimi be ni korona chef pour le métier mo be nyina oro kele ni quoi o be taka perna antara korke ni bari golje de o be dongo lo be kuma kura foda mais mo lo me nyina oro kele ni quoi jamana o jamana fen fla be ka ke Mali kono ha fo ka Mali sa en tant que asimi be Mali kono o jogo fla be ka ke Malion kasara de be bi Mali ka herate di Mali d'abord nyamogo munu man kuna jene akela odidu jamana nyamogo jene akela yi nim korana che o jamana deunte hera so ina fube a nyini tuku mateke Amerique flanier président ni sunguru teke ke bila be gen no dolte so ko fasku nmaw ulte jene akela te segolu kuna voilà la première puissance jamana ba fefe be président nte jene ake ni minana ibe genga boyindi on fait ou be jene yake o jaw tu bode ou betla ko ga jene ya muso de fana tatukun ko dado jamana ko kuma la Mali karamugo nyebola Mali almami nyebola Mali mate halala dente horon dente kibe se ka fo kone be ka mu fo ngalundu doga bo kan soso ko nunde jene yake laudi ala bi se ka baradu jene yake la chogo jume mami ma muso to mami ma muso sangrota ani muso ta ka postu demande bi se ko fama mais ki muso ifuru muso ta ko datugu sokono kata jene yake muso ta ko no blanga jamana nya fana ula voilà les problèmes malien ba nya fier ni nunu ya Mali blara ika ka fol mako tunya mogodi jene ya foloi aflana e munyi o corruption yi nunu te Mali jolo yi nunu na tanyi ni ndoroni la nunu tanyi tangi nunu be Mali te tanya fe président militaire président Sorasi premier ministre Sorasi be kataka bo kele ka tu bla biru kono la e ala janga dugu be ka jeni bi dugu be ka ulibi solution te ka sorobi ibe boko fo be digula mais pourtant anyo kele de ke ibe ka law ni a ibe ka gena ka bo fanga la nga dugu de kumbe ka jeni anyo ibe ka kele ni bere kele munye anyo ibe ka jelegi fenfena o de be ka kebi na amma boko fo okoro ka fo ala okoro ka fo anti halala di on est beau fort bien ça ne va pas aujourd'hui
nin tan aka Assimi clé o ka jugu ni IBK clé bi IBK clé la sécurité mbe o ta Assimi clé la IBK clé la ma Bina Jara yi voilà la différence IBK clé la blocus ma kew il y a jamais eu de blocus dugu kumbe jini mais ka dugu ka wuli ɲɔgɔn nɔfɛ tan o ma deli ka kɛ IBK clé la ka dugu kunturu wuli tan cogo la o kun tɛ kɛ IBK clé la ka dugu wuli ka tugu ɲɔgɔn kɔ u kun bɛ dugu attaquer mais ka fɔ ko dugu ka dugu baden wuli ko duguladenw ka dugu bila pew dugu kelen tɛ dugu fila tɛ dugu saba tɛ dugu naani tɛ o kɛra Assimi clé la depuis Mali ka indépendance sɔrɔ marifatigi ma deli ka taa maliyɛnw gɛn ka bɔ o place la ka taa ka k'u ta ye ni nin sɔrɔsiw tile tɛ c'est la vérité hali 2012 la u ye Gao ni Tombouctou ni Kidali minɛ u ma mɔgɔw gɛn dɛ u ye dugu minɛ u mana dugu minɛ k'i sigi mais u kun t'a fɔ ko mɔgɔ ka taa mais bi u bɛ ka mɔgɔw gɛn di k'u b'u ka dugu la o kɛra Assimi clé de la et c'est la réalité donc Assimi a échoué ni maliyɛn mun ko k'a bɛ taa n'a ye taa n'a ye problème t'a la ne peresilen tɛ koyi bilahi talahi ne bɛ Amérique yan nɔ soso tɛ ne kin minɛminɛ tɛ ne kin ne bɛ yan nɔ bilahi foyi tɛ ne alhamdulilayi mais minnu b'a gɛlɛya la ne bɛ fo ka bɔ gɛlɛya in de la walayi diɲɛ wɔrɔ ne ja ne bɛ se ka taa yen n respectelen don fana c'est tout n'a ne ja ne bɛ avion ta ka taa Japon n tɛ visa ta n tɛ foyi ta n'a n ja n bɛ yɔrɔ diɲɛ dugu tɛ yen ko ne segu tunkara tɛ ka taa dugu la bi a tɛ yen ala y'o kɛ ne ye ka Amérique diplôme diyan ka Amérique fɛn bɛɛ diyan ne bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ n lafiyalen don ni n ka denbaya bɛ yan ne bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ problème tɛ ne ta la koyi ayi wariko problème tɛ ne la foyi tɛ ne b'a fɔ maliyɛnw ka hɛrɛ la n ye danga fara don dɛ maa ma bɛ ka Mali janfa a kɛra Assimi a kɛra aw fɛ a kɛra ne ala k'a bɛɛ malo bilahi talahi jamanadenw bɛ degun de la dɔ wɛrɛ tɛ o ninnu bɛ sunguru tɛgɛw ni maramana ko la ni suɲɛni jɛnɛya ani suɲɛni o de ye Mali bila kɔfɛ jɛnɛya ni suɲɛni u bɛ suɲɛni de la i m'a ye américains jamana o jamana gouvernement ka corrompilen don o gouvernement tɛ se ka gagner kɛlɛ si la an ma Sudan tilalen fila ye corruption de don an ma fɛnkɛ Afghanistan tilara américains ni français autant bɛɛ kun bɛ Afghanistan ka talibanw gɛn ka bɔ yen ka mɔgɔw sigi fanga la yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan Amérique est première puissance de militaire Amérique ni français u bɛɛ ka sɔrɔsiw kun bɛ Afghanistan olu ye Afghanistan mɔgɔ talibanw gɛn ka bɔ yen ka gouvernement mun sigi olu kun bɛ suɲɛni de kɛ i n'a fɔ Assimi bɛ suɲɛni kɛ cogoya min na u y'u dɛmɛ cɛ basa bɛ yɛlɛ basa bɛ dɛmɛ mais turu tɛ yɛlɛ walayi maliyɛnw k'u sigi ba bɛ mɔgɔ caman ɲɛ fiyɛ yan bilahi talayi Mali halaladenw yɛrɛwolodenw de dabɔra Mali ko la kunfindenw ni injigadenw caman de bɛ ka na bi ka na nkalontigɛlaw hɔrɔnkolow tout moriya mɔgɔw olu de bɛ ka na Mali ko kuma fɔ halalaw place la ala bɛ se ka barika don o la ka halalaw bɔ yen ka na ni malangolondenw ye denwolow an tɛ den minnu siyaw dɔn ka na n'olu ye ko ka Mali de fa Abdou Niang n'a ɲɔgɔnna sugu ka kuma Mali ko la i ma dɔn an kan k'an yɛrɛ faga an kan k'an yɛrɛ faga dɛ mais a b'u bolo y a pas de problème mais ils ont échoué awɔ u tɛ se ka foyi pas paga u tɛ se ka u fulu dan bɛɛ de la bilahi talahi u tɛ se ka foyi kɛ mais maliyɛnw dɔw b'u ɲɛ yɛlɛ wagati min na k'a sɔrɔ peut-être caman bɛ ka kule bi parce que u fa ma sa u baw ma attaquer siraw la ou bien u somɔgɔw ma attaquer u bɛ yɔrɔw la u lafiyalen don o de y'a to olu bɛ kuma mais minnu bɛ degun na o b'a dɔn ko nin dɛsɛra ce sont les réalités indiscutables o de kun don a kan bɛɛ caw